الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على مبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد بن عبد الله وآله وصحبه وعلى من اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين ثم أما بعد. الحمد لله أما الموننا أن زيارة كما بعد تغمنا الله سبحانه وتعالى يستلين لاتك أني ni nɔgɔya ye ka bɔ ale ala de yɔrɔ o ka sɔn an balimaw nana an fo foli sen fɛ an balima dɔw ko mako bɛ faamuya dɔw la o bɛna question poser ka se ka faamuya ni sɔrɔ an bɛ ala deli ala k'an bɛn an sen ma fɔtaw ni kɛtaw la al-akhu Abubakar an bɛna kuma d'a ma. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira amma ba'd. Ustaz, avec comme nya fo cogo min na ɲininkali dɔ de bɛ n bolo ka bɛn situation ma min bɛ borila Burkina jamana la. Yani min bɛ k'a fɔ ko côté kelen khawarijiw bɛ yen ka Burkina jamana attaqué wa président fana bɛ fana ni ne wa kɛlɛ la o y'a côté la wa teri filani na fana ni an y'a mɛn k'a fɔ ko gouvernement o ye wajulikɛla dɔ arrêté k'a minɛ ka bɛn k'a ye kuma dɔ fɔ k'a lâché autorité ma. Bon, ne ka ɲininkali ye min ye yani sunnamɔgɔ i kan ka bɛ ka position jumɛn de ta ka bɛn ni situation ma yala i kan ka bɛ ka kɛ ni khawarijiw ye wa minnu ye kɛrɛfɛ walima i kan ka bɛ ka kɛ ni gouvernement ye walima i kan ka bɛ ka kɛ ni yani karamɔgɔ ye min minɛna parce que a lɔnna k'a fɔ sunnamɔgɔw ka usulu la k'a fɔ k'a tɛ bɛn ko wajulikɛla i ka bɔ ka kuma autorité kan de façon ouverte. Olina ɲininkali ye. Alhamdulillah aya mɛn cogo min na an balimakɛ a y'a fɔ ka bɛn bi an bɛ lahala min kɔnɔ situation min bɛ Burkina bi o la an kɔni ye dɔɔni sɔrɔ kunnafoniw la o kosɔn an kumana nin ko nin kan ka bɛn an ka lɔntaw ma o kosɔn an ka kutuba la selifua kutuba la an da sela ma o la an b'a lɔn k'a fɔ n balimakɛ bɛ ɲininkali kɛla fɛn min na an ka lɔnko dɔ b'a la ka d'a kan sunnamɔgɔw fɛ nin ko nin ko ba de don mun ye masaya ko ye mun ye fanga ka ko ye ko ba de don sunnamɔgɔw fɛ komi mɔgɔ tɛ a minɛ ni nɔgɔya ye a bɛ minɛ ni mun ye ni gbɛlɛya de ye n'an ko gbɛlɛya k'a minɛ sérieux la o la an balimakɛ ye min fɔ sisan an b'a dɔn k'a fɔ bi khawarijiw bɛ yen u bɛ ka tiɲɛni kɛ Burkina o lɔnnen don olu bɛ ka kɛlɛ kɛ ni silamɛya tɔgɔ ye ko jihadu fi sabilillah olu bɛ k'u ka kɛlɛ kɛ ko ka silamɛya sariya sigi Burkina kɔnɔ o la olu fana ka faamu na Burkina masaw an y'a fɔ Burkina masacɛ a n'a kɔmɔgɔw bɛɛ kafiriw de ka kɔrɔ kɛ u ma kiti ala ka kuranna na k'u bɛ ka kiti ni mun ye o de ye laïcité o laïcité min filɛ nin ko an ka masaya kɛ ka mara kɛ ala ko foyi t'a la o la an b'a kɛ an ni yɛrɛ sago ye ka baara kɛ min bɛnna anw yɛrɛ ma o la ala ko t'a la khawarijiw ko kafiriya de ye nin ye wa mun y'a baarakɛbagaw ye a bɛɛ ye kafiriw ye wa kɛlɛ kan bɛ ka ɲɛsin u ma ka se k'o bɔ yen ka na ni silamɛya sariya ye bon o lɔnna k'a fɔ olu mɔgɔw ye mɔgɔ fililenw de ye sabula u y'u yɛrɛ dogo ala ka kuranna aya dɔw kɔfɛ ko ala de ko inal hukmu illa lillah ko kiti tɛ foyi ta ye fo ala donc
mɔgɔ ma kiti fɛna ala ye min jigi ko bɛɛ lajɛlen kafiru de a filɛ nin yɔrɔ nin na mɔgɔ mun bɛ mara kɛla o tɛ kiti la bima anzalallah donc k'olu cɛw n'a musow fa ulaika humul kafirun ko kafiru don donc n'u kafiriyala o jeli bɔnni bɛ daha an'u ka nafolo olu yɛrɛ bɛ sira min kan a sira tɔgɔ daminɛna depuis waati min ala kelen yɛrɛ bɛ balo la mɔgɔ fɔlɔ min y'a laɲini o kɛla Zulkhuwaisra ka muruti ɲɛmɔgɔ contre la ka balawu bɛɛ lajɛlen latigɛ ɲɛmɔgɔ kɛlɛ la o fɔlɔ la ala kelen yɛrɛ kɛlɛli la ninnu bolo yan'o bɛna kɛ jamakuruba ye kana laban kana Usmana faga ka laban kɔ tuguni kana Aliyu faga Aliyu kɛlen kɔfɛ k'u kɛlɛ a bɛ fɔ olu ma al-Khawarij olu kɔsɔn an balimakɛ ko Khawariju bɛ jamana fankelen wa autorité mun ye mara kɛbaga ye olu fana bɛ fankelen o ko lɔnnen kɔfɛ ko imamu an y'a fɔ diinɛ ɲɛmɔgɔ dɔ bɔla ka kan dɔ fɔ ka ɲɛsin jamana masacɛ ka ɲɛsin ale ma o kɛla sababu ye o ka diinɛ ɲɛmɔgɔ ni minɛ a minɛna fana ko caman kɛla ka tugu a minɛni la mun kɛla marisiw ye n'o kɛla ka mɔgɔw jama ka problème latigɛ autorité ni mɔgɔw cɛla la sabula cɛ ni mɔgɔ mun b'a nɔfɛ olu bɔla pour que o ka libérer o la question filɛ ka munumunu ni ne ɲɔgɔn cɛla la mais b'a jigiya an balimakɛ ka question a bɛɛ lajɛlen centrelen bɛ min kan nin sigida nin na o le imamu nin ye kumakan min fɔ a ye kumakan min fɔ n'a minɛna o kɔsɔn o fɔli bɛ di a kiti bɛ di est ce que a tun ka kan bɛ ka nin fɔ wa nin kumakan nin fɔli a ɲana walima a ma ɲa an bɛ question fɔlɔ kɛ o ye wa question filanan a minɛna cogo min na est ce que fana a tun ka bɛ ka minɛ ten wa o ye question fana filanan ye wa question sabanan minnu fana bɔla ka contester walima ka manifester kɛcogo la n'o yela ka dugu minɛ ka bɔ dugu kɔnɔ ka kuma a y'an ka ɲɛmɔgɔ bila o ye kan caman fɔ o ko minnu labanna ka kɛ o la fo ka se bi est ce que fana o baara kɛcogo fana ɲɛna wa ni bɛ se ka a fɔ ka résumé ni ma fili Sidik laɲiniba ye nin ye dɛ o la an b'a fɔ ni nɔgɔya ye a ka se ka faamu ni ala ka diɲɛ ye fɔlɔ an bɛ min jira o de ka fɔ diina karamɔgɔ kɛ n'o ye ɲɛmɔgɔ ye ni a bɛ wele ko docteur Kindo an b'a ladeli ala ka a labɔ k'a lakisi k'a segin kɔ ka na manhaju ma a ye filiba kɛ kuma fɔcogo ma bɛn ka bɛn an bɛ min kalama ka bɛn sunnamɔgɔw yɛrɛ ka bɛnkan na o b'a yira k'a fɔ a ye filiba kɛ mais fɔlɔ yanni an bɛ don fɔlɔ ka ko dɛn ale la kɛrɛkɛrɛli la problème belebele dɔ de bɛ yen fɔlɔ o de ka se nin ko nin sela nin niveau la n'an jɛna k'o faamu o bɛna kɛ sababu ye k'an dɛmɛ an bɛna nin lahala ni ko caman faamu waati nataw la a fɔlɔ ye mun ye ninnu ɲɔgɔnna docteurw de tagala kalan kɛ Saudiya la o ye diina tagabolo ɲuman kalan a mɔgɔ camanba mɔgɔw nana u ka jamanaw kɔnɔ o ma tagabolo ɲuman kalan mɔgɔw la ni a bɛ fɔ ko manhaju salaf o ma o kalan mɔgɔw la o nana ni fɛn wɛrɛ ye min yɛrɛ bɛ taga ni salafiya ni tagabolo yɛrɛ bila problème na a baara n'a faamu na a dawakɛlaw u b'olu ka dawa gɛlɛya u bolo o bɛ bidamɔgɔw fana favoriser n'u ka dawa ye o nana don tɔnw la ka hizbiyaw sigi fɛn min kɛlɛla lɔnnaw bolo sanfɛ olu fana tun ka bɛ ka na kɛlɛ continuer an fɛ yan ni ye an lagɛya diinɛ ɲuman na ka bɛn salafuw ta tagasira ma k'an bɔ fili bɛɛ lajɛlen kɔfɛ n'o ye bidiya nɔnɔyaw ye o problème fɔlɔ ye mun ye c'est que o mana gɛya manton ye u m'u kɔnɔgɛya manton ye donc manton bɛ lahala min kɔnɔ bi o de ye farati ye manton bɛ komi mɔgɔ min misali bɛ komi saga wɛrɛ o bɛ ni sagatigi o bɛ tagala u t'a lɔn an bɛ tagala yɔrɔ min na kelen u t'a lɔn an bɛna dan yɔrɔ min na u t'a lɔn fana o bɛna mun kɛ an na komi saga bɛ taga cogo min na k'a bila
yani sagatigi nɔfɛ saga kunbirilen bɛ taa mais n'a sɔrɔla i bɛ se ka question poser saga kun karisa saga e bɛ nin cɛ nin kɔ a bɛ taga la min a tɛna jabili d'i ma sabula a t'a lɔn filanan an bɛna dan yɔrɔ min na a t'a dɔn wa an bɛ taga la yɔrɔ min na u bɛna mun de kɛ an na ninnu ka communauté kɛ komi nin misaliw bɛ se k'a faamu cogo min na c'est à dire k'u labila ten komi sagaw information foyi t'u bolo mais o profiter la k'o baara kɛ kɛcogo jumɛn na o k'o baara kɛ ni kuranna aya dɔ de faamu ye ala ko aya min na muminuw ma ko a ye ala labato a y'a ka ciden labato ani a ka ɲɛmaaw minnu bɛ ni aw ye ka bɔ aw cɛla a k'olu labato ni aya min filɛ n'o bɛ kuranna kɔnɔ ɲɛmɔgɔ labato min fɔla ninnu ka aya maana yɛlɛma ka se ka mɔgɔw bila u ka bila la ka kɔrɔ kɛ mun ye ɲɛmɔgɔw min bɛ an cɛla ɲɛmɔgɔ mun kofɔla aya nin kɔnɔ n'i ye tafsiru fara ɲɔgɔn kan i bɛ ɲɛmɔgɔ fila de sɔrɔ a la autorité minnu bɛ mara kɛ ni fanga ye ani lɔnna minnu ye faamuyakɛla ye n'olu bɛ fatuwa kɛ olu de ye ɲɛmɔgɔ ye a bɛ fɔ minnu ma al-umara wal-fuqaha o la minnu ye gouverneur ye olu ye an ka ɲɛmɔgɔw ye wa minnu ye karamɔgɔw ye n'o bɛ fatuwa tigɛ fana olu ye an ka ɲɛmɔgɔw ye mais u bɛ labato ka bɛn ala labato de ma o tuma na u bɛɛ jɔyɔrɔ dɔlen don jamana kɔnɔ ni jamana kɛla silamɛ jamana ye komi kunu o lɔnna tun bɛ kɛ ten de a bɛ fɔ karisa ye kalifa ye a ka lasigilidenw filɛ sigida o yɔrɔnin kelen na i bɛ taa sɔrɔ communauté la diinɛ karamɔgɔbaw bɛ yen o kelen fana bɛ yen fo ka na se mamlaka kɔnɔ arabi saoudite i b'a sɔrɔ masaya bulon bɛ yen a bɛ mɔgɔ mun ka fanfɛla la a bɛ fɔ o ma alu saoud lɔni bulon minnu b'o kɔnɔ ka fatuwa tigɛ a bɛ fɔ olu ma alu sheikh n'u de bɛ jɛ jamana kelen na olu de y'an ka ɲɛmaaw ye an b'u labato n'u tugula ala kiden ka sunna nɔfɛ sallallahu alaihi wasallam sabula ala kiden ko labatoli a bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ fɛn na min ye ala labato ye o tɛ labato ala ko t'a la sabula labatoli tɛ daha dan ni fɛn si ye ka dan ba kota ni aya ni faamuya ɲuman kɔfɛ ni karamɔgɔ n'u ɲɔgɔnna minnu bɛ sigidaw la jamanaw kɔnɔ ni tɔnw fana bɛ olu tɔgɔ la o ye mun de don tɔndenw kunna ko ala yɛrɛ de ko k'an ka ɲɛmɔgɔw labato o ka ɲɛmɔgɔya di o yɛrɛ ma sira fila bɛɛ lajɛlen kan olu ye ɲɛmɔgɔ ye diinɛ karamɔgɔya la olu bɛ fatuwa tigɛ a ye olu lamɛn a ye tugu nɔfɛ wa fana olu ye ɲɛmɔgɔ ye fana hali ni jamana ɲɛmɔgɔ ka décision dɔ ta wa fidèles ka seri kɔ ka na olu ka décision de fana k'olu ka décision filɛ walima k'olu ka position filɛ ni olu bɛ sɔn walima u tɛ sɔn donc an labanna sisan an bɛ tɔnw kɔnɔ an bɛ komi an bɛ jamana ɲɛmɔgɔ yela ɲɛmɔgɔ dɔ ye kɛrɛfɛ ninnu fana ye ɲɛmɔgɔ wɛrɛ ye kɛrɛfɛ fanga bɛ jamana ɲɛmɔgɔ bolo ka se ka ko dɔ imposer anw fana ka karamɔgɔ nu fanga b'o la fana u bɛ se ka ko dɔ imposer donc jamana kelen kɔnɔ autorité min ni olu ka baara ye ka décretw ta wa imamuya bonda kɔnɔ karamɔgɔ min tun kan bɛ ka lɔnni kuma fɔ ka dan o yɔrɔ la olu yɛlɛnna fana ka taga o yɛrɛ kɛ autoritéw ye fana komi olu bɛ se ka ko dɔ imposer jamana kɔnɔ problème ba filɛ nin al-akh ko nin bɛɛ lajɛlen nin a kun filɛ yɔrɔ nin o ye janfa don aya nin maana de la ka taga sɔrɔ ɲɛmɔgɔ mun ye karamɔgɔw ye muftiw diinɛ karamɔgɔ olu ta de ye dɔrɔn ko min bɛ yen ala ko di a ka ciden ye mun fɔ faamu ɲuman jumɛn de bɛ yen diinɛ faamuya la olu ka limiti banna o yɔrɔ la karamɔgɔw ta limiti filɛ mais autorité ta yɔrɔ filɛ fanga min bɛ ale bolo sultan min b'ale bolo a bɛ fɔ at-tanfiziya a b'a fɔ wa a bɛ mɔgɔ bila fana ka exécuter n'a bɛ se k'a wele ko pouvoir
ayiwa o ye autorité o de ta ye o de masa nu place ye olu de bɛ se ka décret ta olu bɛ se ka fɔ sisan ko bon k'a minɛ bi an bɛ waati min kɔnɔ sisan n'o ye jeudi ye wulada ni waati nin na olu de bɛ se ka fɔ sisan bon ko k'a minɛ l'heure min an bɛ kuma na sisan 18h14 ko k'a fɔ ko ni 20h sera ka mɔgɔ mɔgɔ to kɛnɛ ma an b'a tigila mɔgɔ bɛɛ lajɛlen an bɛ tɔɔrɔya la s'a ma o tɛ ɲininka o yɔrɔ la ko kuranna aya jumɛn de ka nin fɔ o tɛ ɲininka ko hadisa jumɛn de ye nin fɔ o tɛ ɲininka ko salafu jɔn de kɔnna nin kɛli la bali o bɛ labato o kan k'a kɔrɔ kɛ anw ka masala an ka hɛrɛ sɔrɔ kama olu yɛrɛ fana ka se ka mara kɛ ni désordre kana k'a la an b'a labato mais ni mɔgɔ min bɛ fa ka i yɛrɛ kɛ ele ye karamɔgɔ ye k'i yɛrɛ kɛ o ɲɔgɔnna mɔgɔ ye c'est comme masacɛ kumana ne fana bɛ kuma n ka jamaw a ye ne lamɛn an'u le ye a ka ɲɛmɔgɔw ye n'aw ye min fɔ a ye baara kɛ n'a ye donc communauté kɔnɔ a bɛ mɔgɔ caman kunna k'olu yɛrɛ ka ɲɛmɔgɔ tɛ président ninnu ye olu ka ɲɛmɔgɔ ye o ka tɔn ɲɛmɔgɔw de ye donc ni tɔn ɲɛmɔgɔ k'olu ye min kɛ olu b'o le kɛ ni masacɛ k'o contraire fɔ a bɛ kɛ min a bɛ kɛ o ye an bɛɛ préparer la tɔn ninnu kɔnɔ nin de la k'a sɔrɔ o de ye danger ye o de ye farati ye o de ye danger ye o de ye farati ye n'i y'a filɛ ka minɛ lɔnni juru la lɔnnabaw ka minɛ sahabaw la ka na se taabinaw ma fo ka na se bi marakɛlaw tun jɔyɔrɔ lɔnna karamɔgɔba minnu tɔgɔ bɛ fɔ lɔnni kɔnɔ o jɔyɔrɔ lɔnna wa masa ninnu tun bɛ se ka karamɔgɔba ninnu bali fɛn dɔ la o fana bɛ sɔn o bɛ degun minɛ mais o tɛ mɔgɔ la rebelle parce que o b'a lɔn ka bɔ ni ka mɛn ka muruti ka bɔ gouverneur contre la conséquence min b'a la parce que pouvoir dɔ b'a bolo a bɛ se k'a labara aw fagali la aw ɲangatali la aw ka nafolo tiɲɛni ani aw danbe ka tiɲɛ o pouvoir bɛ jɔn de bolo o bɛ président minnu n'an b'a fɔ ma bi ko les présidents les gouverneurs mais o tɛ imamu minnu bɛ mɔgɔ kalannaw ye walima tɔnɲɛmɔgɔw ye o pouvoir t'olu bolo dɛ mais olu y'o de jira k'olu fana bɛ o pouvoir tigi ye. C'est est-ce qu'il y a yɔrɔ ni faamu est-ce qu'il y a yɔrɔ ni kɔrɔsi o kosɔn ni masacɛ ka kumakan dɔ fɔ o b'u yɛrɛ réserver o tɛ taga ɲɛmɔgɔ ninnu fɛ ko lɔnni kuma le dɛ o bɛ taga fana ka an ka ɲɛmɔgɔ kumakan lamɛn ko di bon depuis laban problème bɛɛ lajɛlen nana ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ min na ni nin ye o kosɔn respect tɛ yen bonya t'u bolo tɔn nu mɔgɔw bolo ka ɲɛsin masacɛ ma parce que masacɛ bɛ pouvoir min yirala sanfɛ olu ka ɲɛmɔgɔw fana b'o pouvoir tɔgɔ fana a b'u bolo